Ani so jalen no ka u bela jelen bismillah bi ambe foli bla kata mamunu be kan laini zanga ngono sisan ambe be fo ka be wala nyumando ambe kla ka bela jelen bonya do keno kono ka fo ka mi direct la 100 ani jondo ani anga nyema ba le promoteur de télé no ye le neutralisant Bouba Mabel Diawara comme d'habitude. Chef, bonsoir. Bonsoir, San. Bien habillé. Comme d'habitude. Ah ouais. C'est gawa sega de seringue. Ah ouais. C'est vrai, tu sais. C'est un tissu. Devido man glugire. Aïe, vous devez se voilà. Victoria Abagosi Djougou de Ah oui. Mais pour vous, ni war fois à chale. Kacha. Ni sri. Kacha. Ni mami comparé ma bano. Aïe, il sana me la me baga befo malien chemana musuma benison jalendo bi femi gela munu kumbanka carburant leni courant ala barkala son excellence le général d'armée aye gela bataka bo anka anna soro mogo do baga mola ka fo makani ci nota domina ne ba fo ngo courant ko mina no ya ngo malio mina alhamdulillah soro adu seje ala ke o ya soro u kun ka central corner nettoyer carburant do kun ga jalini ese kun ga ke dynamo do be olu kun petera ne ma fili nyem balma chama ga do ma kame na courant na ne kama wa courant na ne kilini dibi ga jugum bema a do tanay akame ko mali sera kan gelay wuli nete fangala nete fangati na ne maldi ni mali ye sin soro dien fenfena nete edem na jola nte mogola jola ne benga jamana de la jola donc ka fo be ko bara be chugodi abe chugodi u ka jami u ka partager ka bla commentaire la ka be chugodi u ka partager alhamdulillah même balma chaman fo munu yen wule ka confirmer do be 100% na clé ça va do ka 100% ma dafa do ka 24 heures ma dafa plutôt do ta ni o clé ça va oui oh ko do re ko porba feri ko do ko porba feri ka ba pano dajina batterie lithium dajina pep pano ko ba et puis ni ma sika mali problème fam quoi gelea ko netro gelea de be fait gelea bi na wor man tan so ga ele ba kala ma ko batterie lithium ni pano songo jigina clé ça va yen kono clé ça va là-bas ngono boss ala kan kisi ni courant tega damna tungu abe yele bo ko na minenkele ne te abe ko ni minenkele ngoni bo mo wa maludu sube plateau commerçant kele ndu so to le be sara bo fenen wallahi donc ambe a fo be ko ka demeke énergie DG amba fo femier Maro ko madame Daravi. Wallahi, moi expert. Il est voilà et puis expert de. Oui, il est ingénieur en génie électrique. Ah, barado. Il est ingénieur en génie électrique et chose de la informatique. Tiens. Ah non. Ya tout meni redi. Aba donc ale ak me kuluba de comme conseiller. La jilla. C'est que aba donc faut ka donc valable. Non, tu be a dondi ka foli la sa aka ministre ma. No ye professeur Tchemogo professeur Tchemogo Traoré. Amba fo ni wakati na ministre mindu abe fo ni ka edem barakelaw fo bubu fo de edem barakelaw ko kadi sango bubu non et puis nya fo yo ne bubu fo te ne o juwa fo te la wallahi bubu ne o de don ni tese kay iba fa kay na ma iba fa mai ni tese domina ko fo ka tegere fe kun ka so tese o tsake o tese ka ke bo tsake sini donc ni ya ke ka nya fe ya fo ambe fara ika ya ke wallahi amban antali baraji barakelaw sojem ku chawfu ku fu chesi ngo wulga jola we wulga jom nge ko sayna dina transport chaman jenina anya ye quoi et le chaman jenna andu ka wulga jowye ambu fula ka énergie directeur régional mun be ku fu sous directeur ku fu chef de région ku fu agent de terrain ou beni fuli kaka ou hamina ou jorola ambu fu ay nyegona non ni keleni labani tay on m'a fait albini dynamique ni ala kan continue ala kan continue ala kan foi bonna hereko oui voilà donc no bambla donc ko na kuma la sigima ko sebe voilà bubu am do ko kono koy am ni ko ko na ta bla dagri dala koy bubu am ka fo kamelen do bola wati labay na rezo kan bora plateau do kan ay kuma do fo am ay kuma do la kuma munun be no ni abay feno damena ka ta yere ma kuma yere foli am no koy ko nye wulu bon aka gele ko abubu ya kuma me akoyi est-ce que ya me rezo ko akoyi ke chukudi kele ka kuma nume et puis ko mumba ko ne bisa ka don fo maya la bon ne bolo sharia re jo joro la on a fo
sariya interpellation kɛ interpella ko ala ka wulu ala ala ka progrès fɛnɛ ala ka wulu wele bɛɛ ala jɔn filaw ye wallahi nin wagati na fɛn min ye an ka progrès belebele n'o ye kulubali ye docteur Mamadou Koulibaly Mamadou Koulibaly jumɛn Koulibaly Adama Koulibaly kana fili koyi docteur Adama Koulibaly a bɛ wagati na a bɛ congé la Cheikh Daniel galonba dɔ tigɛ ko Koulibaly bɛ congé la Maroc ko de y'a kɛ ko kunnafonidila dɔw ka dossier renvoyé k'a fɔ a ye k'a ye galon tigɛ ni ye galon ye dossier foyi t'a renvoyé parce que procureur voyagé len don so substitut la ni procureur tɛ yen substitut baden bɛ yen vacance judiciaire de bɛ yen c'est ni Cheikh Daniel tɛ fɛn min dɔn k'a to an k'a f'a ye vacance judiciaire de bɛ yen audience bɛ renvoyé mais kuma dɔ la a bɛ bɛn vacance judiciaire kɔnɔna ma donc ni vacance judiciaire bɛ yen audience tuntunen don donc n'a tɛ fɛn min dɔn a k'a to an y'an k'o fɔ a ye kunun de Cheikh Daniel tun bɛ lamɛn ni barika ye a tɛ foyi dɔn k'a fɔ na ko Koulibaly bɛ congé la o tɛ audience renvoyé balo tɛ foyi balo vacance judiciaire de bɛ yen ka cybercriminalité président k'a fo ka juge d'instruction ko fo ka parquet ɲɛmɔgɔw fo ka substitut fo ka commandant de brigade k'a fo ale de bɛ part ni bɛɛ ye a ka costume jugu le commandant de brigade a bɛ part ni bɛɛ ye n'i y'ale mɛn i b'ale dɔrɔn jabi a bɛ part toujours a bugɔlen don donc an b'a fo dan foli min na kosɛbɛ ka foli lase i yɛrɛ ma k'a fɔ ko ni phénomène mun natɔ fini jamana pourquoi cybercriminalité ye fu sira dan na parce que sɔrɔmutigi ta kɔfɛ jɔlɔkɔtigi de kun nana bon ne kun dalen b'a la sini dɔ fana kun bɛ kasange don ka na wallahi bubu ni ninnu ma jɔ donc fɛn min don bezi bɛ ka forcer donc an bɛ min fɔ Salifu ni Sira ye k'u ka carton dafara u ka jaune 2 dafara Koulibaly ayi kɔni go wallahi u ka jaune 2 dafara k'u ka sabali k'u ka kɛ ayi a mɔgɔ cɛ ka taa n bɛ cɛ nin dɔn de c'est que a bɛ i ye mɔgɔ min wele a b'o wele ka kanga da a n'o tɛ koyi ani e de don bubu an bɛ dɔ dɔn na ayi dɔ dɔn na a tɛ n ko bɛ dɔ dɔn na c'est vrai hali ni Koulibaly kɛ dicté ne bɛ zéro fɔ non i b'a dɔn i sigi tɛnkɛ de bɛ siran ɲɛ ne y'a kalan de yen nɔ bubu i b'a dɔn c'est que a ma mɔgɔ kelen bɔ a ye mun wele k'a kanga da nin a n'ale tɛ o a bɛ kanga da wa nin kɔrɔ sa i ka plateau sanfɛ ni kasankɛtigi na sisan a n'o kasankɛtigi tɛ bilen dɛ parce que o fana ka carton jaune fɔlɔ ye quoi o b'a sɔrɔ e ka jaune 2 dafara o tigi ka jaune fɔlɔ bɛ e ka jaune 2 ma c'est vrai donc an bɛ mun f'u ye n'u bɛ mɔgɔ min ta ko a sɛgɛsɛgɛ dɛ k'u hakili jagabɔ k'a sɛgɛsɛgɛ donc sisan ka carton dafara dɛ ka carton dafara an kɔni b'a fɔ an dɔgɔkɛ n'an denkɛ ye a bɔra ka yafa deli effectivement a yafa deli cɛ an b'a fɔ Mali ye nin de ye juguya tɛ quoi ni fili la tubabu bɛ ka kɛlɛ fɛn min na ni e yɛrɛ y'o jɔlɔkɔ don i yɛrɛ la kelen n'a fɔ bi fɛn min don a b'i tɔɔrɔ donc komi jɔlɔkɔ ka di ye n'i taara mɛlɛtɔtigiw yɛrɛ fɛ yen n'o tɛ ni n ko ye jɔlɔkɔ siri a komi jɔlɔkɔ don ni dan ma siri ni jɔlɔkɔ don ka di ye n'i taalen jɔlɔkɔtigi yɛrɛ de fɛ jɔlɔkɔ siri non u ye bidon u y'a bɛɛ non a bɛɛ nin kun ye bezi wɛrɛ nalen donc vraiment o kun ye kuma intro ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka don an ka émission kɔnɔ ni ala sɔnna ma an bɛ don émission kɔnɔ bubu i ka fɔlenkɔrɔ dɔ fana ala y'o kɛ bi i y'a fɔ don o su ko minuit ko bonne nouvelle bɛ yen ni bubu kumana dɔrɔn maaw dɔw bɛ yen nɔ minnu hakili man bon u bɛ girin ka kuma u t'a dɔn k'a fɔ ko cɛba dɔ bɛ ka kuma a tɛ ka kunfɛ bubu ala sinna k'i ka tiɲɛ bange a don dugusajɛ ten an b'a ye an ka sɔrɔsi maa 22 olu sinna ka bila ten ka maa 9 n'o ye bamacɛ maa ye k'olu fana bila bubu ne ko e kɔni est ce que Mali kɔni ɲɔgɔnna bɛ yan i ka ko ninnu mais i b'a ye de wa i bɛ filɛdilan dɔ de b'i bolo non ni négociation bɛ sen na maintenant tu sais que ni mɔgɔ min na kɛ nin wagati in na an b'a fɔ ne ma ko semaine de libération libération sur libération e fɛla mɔgɔ bɛ yɔrɔ min na ça ne va pas du tout n'i y'a kuma fɔ a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ ko yɛrɛ ma susu kan n'u bɛ lagosi dɔw cɛ e fɛla fanga bɛɛ kun ye jamana minnu b'u tigɛ dugu kɔrɔ o partenaire officiel bi bɛna partenaire officiel tɛ FLA la et puis FLA ye groupe 2 ye dɔw bɛ Mauritanie dɔw bɛ France dɔw tun bɛ Algérie donc combattant minnu bɛ terrain sanfɛ olu y'a ye k'a fɔ ils ont été abandonnés donc olu y'a ye k'a fɔ olu somɔgɔw de minɛlen don olu sinjiw de minɛlen don olu ka mɔgɔw de minɛlen don u ma mɔgɔ don mɔgɔ ni mɔgɔ cɛ dɛ fɔlɔ tun bɛ taa Sassou Nguesso Algérie m'o kɛra u yɛrɛ de téléphone ta direct ka Morokɔnɔ wele Morokɔnɔ ka numéro dɔn k'a wele direct k'a wele ne de bɛ ka kuma ɲɛfɛ k'a wele o kun ye mɔgɔ 17 de fɔ
Amazon. ama kuma yɛrɛ n'i y'a mɛn mɔgɔ caman bɛ kuma o tɛ kuma yɛrɛ ɲɛ dɔn donc u ye weleli kɛ k'a jira k'a fɔ u ka mɔgɔ dɔw parce que u ka mɔgɔ ninnu tun bɛ minnu minɛla nin ɲɛ bɛ manamana mɔgɔ dɔ bɔli na k'i jɔ k'a fɔ ko c'est les civils u minɛla dans le véhicule Kia marque Kia de l'armée malienne. non Boubou y'a dɔn m'a faamuya cɛ min bɛ k'a fɔ commandant min bɛ ka kuma nin commandant yɛrɛ kun ye Mali officier de min yɛrɛ ye weleli kɛ Mali officier de kun don il a déserté avec le grade colonel. Bi il est coincé a ye fɛrɛ kɛ a ye den minnu don combattant na n'a bɛ se k'olu sɔrɔ k'i da bɔ a la ale bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ bon i sigi k'a lajɛ n dafɛ dugu min b'i farati dɛ n'u tatɔ de mɔgɔw fɛ yen u bilalen filɛ tan n ye institut géographique ka rapport dɔ ye ONU ka mɔgɔ dɔ ko terroristes bɛ Mali ni Guinée frontière la k'a fɔ an balima Guinéens ye u ka wuli k'u jɔ dɛ n'i ye ONU ka nin rapport kun façon in dɔrɔn o b'a sɔrɔ u donn'i fɛ yen u b'a sɔrɔ u bɛ ka ko dɔ labɛn donc ko min dɔ ko sanu baarakɛla minnu bɛ yen n y'u ka rapport u ka taa rapport in ta k'a la ko institut géographique n bɛ tila k'a bila Guinéens ka ta k'a kalan donc bref u yɛrɛ de ye Modibo Kone wele k'a ɲɛf'u ye ko n'a y'a sɔrɔ u ka mɔgɔ dɔw bɛ yen n'u bɛ se k'o sɔrɔ mɔgɔ min b'ale bolo commandant in ka bolo kan gɛlɛyaba de bɛ ka don e fɛla mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc ale pɛrɛnnen k'o labila maa si da ma don a la donc u y'a lajɛ u ye mɔgɔ 17 de kun fɔ après a nana gɛlɛya donc u ka mɔgɔ min tun bɛ yen mɔgɔ 4 mɔgɔ 1 wɛrɛ fana tun bɛ yen o farala kan o y'a kɛ mɔgɔ 5 saba min bɛ ka fɔ nin o ye Mali sɔrɔsi déserteur saba de ye min tun y'u rejoint donc u y'o ta u ka effectif fɛ ten o tɛ baasi ye donc o mɔgɔ 9 o de farala ɲɔgɔn kan donc ka taa n'olu ye donc an taara waati min na o y'a sɔrɔ météo ɲɛma ye avion min taara mɔgɔ 22 tun tɛ kungo kɔnɔ donc après an ye avion falen ka avion wɛrɛ bila ka taa o de y'a kɛ échange sumayara donc k'a fɔ mɔgɔw ye bi bi na ça ne va pas o de y'a to i bɛ taa FLA ka page officielle kan u b'a fɔ k'olu ma libération foyi kɛ parce que c'est les combattants sur le terrain qui sont en train maintenant de se chercher est-ce qu'il da Francis Chedou na dɔ dalen bɛ Maroc dɔ bɛ marifa ci la dɔ somɔgɔw b'a la ka sa sen aw dalen bɛ manamanakan fɔ la français dɔw de bɛ ka kɛlɛ kɛ yan ils ont compris que c'est pas nin ko in bɛ cogo min na mais c'est quoi bɛɛ k'i yɛrɛ ɲini Bilal Al-Sherif n'a somɔgɔw de bɛ kalan na an denw b'an dɛsɛ ka taa donc aujourd'hui il y a beaucoup de combattants qui ont compris ils ont déposé les armes u ka mɔgɔw minɛ dɔrɔn a y'a d'a ma an t'an sigiyɔrɔ wɛrɛ nin y'u tatɔ de ye u tatɔ de fɛ tan donc ni ma si se ka ne sɔsɔ mɔgɔ 9 tɛ dɛ mɔgɔ 5 de y'u ka mɔgɔ ye mɔgɔ 2 ma des éléments de l'armée malienne donc u b'an ka officiers bɛɛ ka numéro dɔ c'est des anciens militaires déserteurs u b'an ka sɔrɔsiw ka numéro u yɛrɛ de ye weleli kɛ donc négocier avec l'ANC à travers Gao et puis maintenant on a choisi, c'est tout. Vous voyez là, on est de fouille quoi. Bibi na bundelim be terrain ça veut c'est qui joue. Il te qui joue armée malienne. À force tu sais c'est qui joue armée malienne. Ati. Donc nous est mana kaundi anga bois qu'on a la kafo mɔgɔ si tɛ ka anw lajɔ donc k'a fɔ mɔgɔw ye bibi na mɔgɔ 22 22 militaires maliens u y'a bɛɛ di ka taa fɛn fɛn o dugukolo ma mɔgɔw kalifa don portion di bɛɛ ka marifa bila ka taa voilà donc c'est un peu ça an y'o de fɔ mɔgɔw ye avion ko de tun bɛ yen après on a amené maintenant un gros avion parce que hélicoptère min tun bɛ yen hélicoptère min tun bɛ yen a tun bɛ se ka mɔgɔ 22 ta donc après avion dɔ nana min ka bon n'an ka mɔgɔw ta ka taa d'accord parce que an ka ni ɲininkali dɔ bɛ yen ok Boubou a b'a to an bɛ taa ɲɛfɛ hali sisan Boubou hali sisan ko fɛn kɔni ye an bɛ don CEDEAO kɔnɔ CEDEAO fo nin waati in na an b'a ye k'a fɔ CEDEAO bɛ k'i gɛrɛ kosɛbɛ dugu dɔ la n'o ye Irusula ye e da m'a la ko don n'a nataw la ko CEDEAO fana ni Irusula bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yan komi pays de l'Est ninnu n'a bɛ ka baara kɛ cogo min na mais yɛrɛnɛgɛ kuma de don il y a pas deux commandants dans un bateau e bɛ se k'a miiri cogo di ko Russie ni bɛ jɛ ka sɔrɔ coopération min ni France cɛ o bɛ kɛ cogo di même Mali min filɛ bi bi in na ni Russie n'an tɛ bɛ ɲɔgɔn bolo n'a kun y'a sɔrɔ ko Barkhane tun bɛ Russie kun tɛ se ka intervention kɛ o a ka gɛlɛn parce que fɛn mun ni Barkhane kun bɛ Russie kun tɛ se ka baara kɛ o n'a kun y'a sɔrɔ ko ETM kun bɛ Russie kun tɛ se ka baara kɛ ni MINUSMA kun bɛ Russie kun tɛ ko Russie yɛrɛ bɛ MINUSMA kun kɔnɔ donc nin kuma ninnu filɛ n'a kana kala turu ninnu na yɛrɛ CEDEAO ta ye dalakɔrɔbɔli kuma de CEDEAO b'a dɔn fiɲɛ k'a fɔ i tɛ se ka coopération signer ni français ka tila k'a signer ni Russie la a ka gɛlɛn o ma i bɛ taa min Ukrainiens de bɛ ka Russie ka intérêt menacé bi dans le Sahel attaque fɛn fɛn bɛ ka kɛ bi
bibi na ni efela mɔgɔw ye dɛmɛ fɛn sɔrɔ drone ni fɛn ninnu na même kɔsa in na an y'a mɛn k'u taara drone wɛrɛ ɲini tugun an y'o mɛn maliyɛn dɔ ka page yɛrɛ kan donc o tɛ se ka kɛ k'a fɔ drone min kana irisiw ka intérêt ni irisiw ni ka partenariat saboté au même moment o mɔgɔ kelen ninnu Ukraine ni ninnu bɛɛ partenariat b'u ani CEDEAO bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ mais yɛrɛnɛgɛ kuma o baara tɛ se ka kɛ yɛrɛnɛgɛ kuma de don donc aw kana kala turu nin kuma yɛrɛ la yɛrɛ kala turu nin kuma la i b'a dɔn ko coopération façon saba de bɛ yen coopération de défense bɛ yen coopération militaire bɛ yen maro ni y'a faamuya et aussi coopération aussi de partenariat change bɛ yen quoi a bɛ fɛnw arranger ɲɔgɔn ma a banna donc CEDEAO partenaire tɛ CEDEAO la bi nin waati a b'a kelen ayi a b'a kelen na donc ninnu ye ka aw la sunɔgɔ n'i y'u ye ka nin kɛ i bɛ taa sɔrɔ u b'a ko dɔ préparer n'u ye ka nin kɛ nin ye ka aw la sunɔgɔ nin ye ka aw la distrait CEDEAO se t'a yɛrɛ la t'a yɛrɛ bolo CEDEAO t'a yɛrɛ bolo CEDEAO tɛ se ka foyi décider u bɛ nin kuma fɔ a tɛ se u bɛ nin kuma fɔ kuma donc a ye taa aw mago la Ghana président ye fɛn min signé papier fu de irisiw bɛ ninnu dɔn ka tɛmɛ aw kan CEDEAO est consciente que k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la terrorisme dans le Sahel en Afrique c'est la France CEDEAO kun yɛrɛ b'o de yira sinon CEDEAO kan ka ani France cɛ de a renforcer dans le cadre de la lutte contre le terrorisme CEDEAO bɛ se ka fɔ to ka taa irisi la nɔfɛ a ka gɛlɛn ka gɛlɛn et mɔgɔ min bɔra i la Mali bɔra CEDEAO la Burkina bɔra la Niger bɔra la o ka partenaire privilégié ka jɛ e kɔ e ko wa e ni France de ka di France yɛrɛ ko mina CEDEAO wele sisan ko ka aw sanctionner e bɛ tila tugun o tigilamɔgɔ bɛ ka taa yɔrɔ min na o bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ o bɛ ka kunnafolo sɔrɔ yen o bɛ ka lafiya sɔrɔ o bɛ ka se sɔrɔ e b'o ka kɛlɛkɛminɛnw ye daburubaw a bɛ ka fɛnw san yɛrɛ a bɛ ka équiper e bɛ nɛgɛw nɔfɛ e n'i ka nɛgɛw nɔfɛ irisi fɛjɛ ye ji min de France gɛn kɔnɔ i bɛ irisi sɔrɔ ko de tɔn fila t'a la o donc kɔrɔ yɛrɛ ni France to ni irisi t'a la non o tɛ se ka kɛ o ka n'i yɛrɛ sɛgɛn o tɛ se ka kɛ o donc k'a fɔ bɛɛ nin kuma ninnu maliyɛn foyi kana ka la turu nin na CEDEAO bɛ yɔrɔ min na CEDEAO bɛ plaisanterie de kɔnɔ a bɛ diversion de kɔnɔ c'est pour vous divertir k'aw la sunɔgɔ san b'a sɔrɔ élément résolus b'u bolo mun kan ka AES fan dɔ attaquer ala k'an kisi kan ala kana cɛ jɛrɛ bon donc u bɛ nin de k'aw la kuma à chaque fois u bɛ nin kuma ninnu fɔ dɔrɔn attaque dɔ bɛ kɛ a bɛ kɛ don min na photocopie bɔra k'a fɔ k'a b'i tɛgɛ jan Mali photocopie fana jɔnni b'u Alassane Dramane dɔw kɛ le 4 juillet le 4 juillet tout près là. Tout près. On m'a attaqué. En office. 5 positions. Et Simikamba, Sévaré, et 23 de Kona, et Gao, on m'a attaqué nous faire. Mais on a sur un skill, mais Motambe va y vient et photocopie à pour la commune entrée. Mais on va la soutenir. Nous comme on va tout bien, on croit qu'il faut bien faire nos boulots là. Donc on a cliqué tout à l'heure là. Nous y kalo kaunda kana kala turala. Tiens. Voilà. D'accord ni ɲininkali bi ma bolo an bɛ tɛmɛ Bubu an bɛ taa ɲininkaliba min bɛ ni bɛɛ lajɛlen sigilen don k'a kɔnɔ an bɛɛ sigi bɛ ka fɛn kelen min kɔnɔ o ye an ka délégation ba dɔ bɔra Mali la bi n'o ye an ka PM ye ale n'a ka délégation u wulila ka taa fɛn kɔni Algérie o ni Algérie masakɛ o ye ɲɔgɔn ye Bubu a ko kɔni kɛlen don kuma caman ye bi maa caman bɛ k'i ta fɔ ni visite na mais Bubu en tant que analyste e bi fɛnw de ye fɛn minnu b'a kɔnɔ n'o ye intérêt minnu b'a a ko kɔnɔ e de b'o fɔ maaw ye ka kɔn k'o fɔ maa ye ɲɔni maa wɛrɛ ka kuma Bubu an b'a fɛ ka nin ko in min fɔlɔ da fɔlɔ ɲɔni maa wɛrɛ ka a dantigɛ a ko la Bubu i dantigɛ fɔlɔ Mali ni Algérie u ma rupture diplomatique kɛ nka u bɛɛ y'u ka ambassadeur rappeler pourquoi pour quelle quoi voilà pour quelle raison voilà ale de bɛ nin fɔ ni n'ale tɛ maa tɛ nin fɔ pour quelle raison Mali drone de abattura par l'armée algérienne. Min kɛra Tezawatɛ o kɛra kuma min na Mali ye rapport bɛɛ labɔ k'a fɔ ko Algérie don prévu bɛɛ Algérie ko k'ale tɛ an ye ko da justice ka bolo kan Algérie ko prévu t'ale bolo ale kɔni tɛ a y'o fɔ ne ma fili an bɛɛ an ka ambassadeur rappeler an ye espace aérien fermé an ni ɲɔgɔn cɛ réciprocité o y'anw ta la ye donc on attendait l'occasion n'an fɛnɛ ko ye Algérie drone sɔrɔ an b'a jigi kana siga donc y'an da jigin n'an kun ta sɔrɔ n'an kun y'a sɔrɔ o don an b'a jigi ala y'a kɛ o waati kɔnɔ la an ma kuma an se ye mun ye an y'o kɛ an tora ten fo kana bila le 10 juillet 2026 Algérie ni Mali ye dégel commencera ka na Algérie y'a ɲini k'a fɔ kabiri kumajan à travers dugu caman olu kumara fɛn kelen min fɔra foyi tɛ Mali ni Algérie cɛ mot kelen n ka jamana bonya k'i da bɔ a la
Mali ma dɔwɛrɛ ɲini Algérie fɛ ne ni tɛ maa si tɛ se ka ne sɔsɔ nin kuma la fɛn fɛn bɛ ka manamana vidéo bila o kana k'an sigi an ka débat kɛ Mali ma foyi ɲini Algérie fɛ Algérie y'a yira k'a fɔ Mali fanga bɛ ka nin bɛɛ kɛ k'i ye lamɛn fanga la wa o tɛ dɔwɛrɛ foyi ye Mali fanga de bɛ accord kɛ ani rebelles ni ɲɔgɔn cɛ barisabula Mali ka di ale Algérie ka tɛmɛ maliyɛnw kan Ablaye Mayiga y'a fɔ a ye k'a fɔ den nadonna Mali kɔnɔja cogo o cogo i tɛ se ka diya den tɛ se ka diya ka tɛmɛ denba kan Mali tɛ se ka diya mɔgɔ si ka tɛmɛ maliyɛnw kan o kuma y'o kuma min fɔ o tɛ tiɲɛ ye wa hali sini an b'a fɔ kuma kelen kuma gɛlɛyalen o la kuma min gɛlɛya kelen min b'an ɲɔgɔn cɛ i da bɔ an fɛ ko la i k'an dɔn dugu ye an b'i dɔn dugu ye kuma banna wa o de bɛ Mali ni hali ni Faransi o de bɛ Mali ni hali ni Côte d'Ivoire cɛ dɔ ka dugu dɔ fɔ ko Mali da bɛ dugu min kungo la n'an bɛ débat fɔ an k'an tilen ɲɔgɔn ye anw ma boli mɔgɔ nɔfɛ an b'an kun siɲɛ an bɛ kuma an wasalen quand l'Algérie a compris les conditions posées par l'autorité de la transition Algérie seginna ka na aw ye kuma min fɔ a y'a sin an ye kuma min fɔ c'est vrai je suis prêt k'aw dɔn dugu ye un pays frère un pays voisin an k'an ka hadamadenya kɛ rebelle ko kuma ninnu an k'an da b'o la ça s'est fait le 10 juillet o condition fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye Algérie ka espace dayɛlɛ Mali ka espace dayɛlɛ Algérie ka ambassadeur bila ka na Mali ka ambassadeur bila ka na ça c'est un début de dégel a kɛra après le 9 août Algérie y'a yira k'a fɔ bon nin ko bɛ cogo di Sahel bɛ se ka sumaya cogo di Nord bɛ se ka sumaya cogo di parce que ne na aw bɛ jɛ siya kelen de la f'a k'a dɔn ne da bɛ kuma la ne da tɛ aw ka kuma la aw yɛrɛ la aw ka maa caman de bɛ yen il y a des liens familiaux entre les tamashecs de Kidal et les tamashecs d'Algérie donc n'o bɛ yen balimaya bɛ yen siraw bɛ yen a ka gɛlɛn cogo façon dɔ la u bɛna n'u mana ba yan fan u bɛna fa yan fan ne ka kuma kun y'o ye Mali y'a yira k'a fɔ n'o don an bɛɛ bɛ se ka jɛ k'o la baara ɲɔgɔn fɛ e ka ba yan fan n'o bɛ bɛn ne ka fa yan fan ma e ne de bɛ jɛ k'o la kana nka papier tɛ kɛ o la ko mouvement armé dɔ ou bien dunufɔla dɔ ne bɛ sigi i sen bɔ o yɔrɔ ninnu na le 9 août Sisi ou bien Sifi de tɛ Algérie premier ministre Sifi ok Sisi naka ye a ye téléphone ta Sifi a ye téléphone ta a ye Ablaye Mayiga wele donc ale yɛrɛ de y'an wele a ko Tebun ko k'a fɔ Asimi ye aw ye kuma min fɔ lɛkɛzɛ don an k'a lajɛ kɔrɔnfɛla bɛ bɔ nɔgɔ la cogo jumɛn kɔrɔnfɛla basigi de bɛ se ka na ni ale fana ka basigi parce que min b'aw fɛ yan ɲɔgɔnna bɛ ne fɛ yen n'o ye Kabiliw ye Algérie woroduguyanfan de bɛ bɛn an ka fɛn ma donc ni basigi tɛ aw fɛ yen ne yɛrɛ fana ka woroduguyanfan fana bɛ basigi baliya sɔrɔ a y'a lajɛ an ka kɛ dugu kelen ye o kelen kuma min na ça s'est fait le 9 août o le 9 août la Assimi ko kuma n'o don an bɛ kuma mun ni mun kan barisabula fɛn caman tun bɛ Mali ni Algérie cɛ o fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye Mali bloc caman bɛ yen Mali pétrole bɔyɔrɔ hali Mali ka permis de recherche dɔ bɛ yen Algérie société de bɛ k'a baara kɛ n'o ye Sonatrach ye 2009 de a y'i furu ka bɔ a kɔrɔ donc a y'a yira k'a fɔ an bɛ se ka ni jiri sira ye jumɛn fɛ Algérie ka plan de développement bɔ a ka plan de développement kɔnɔna la kuma taara kɛ o de kan donc nin kɛlen le 9 le 24 Ala y'a kɛ n'o ye bi ye avion wulila ka taa ni délégation ye o délégation kɔnɔna la kuma tɛ ka fɛn minnu to olu kɛra premier ministre taara fɛn min ye ministre directeur général de l'ANC ye n'o ye Modibo Kone o taara Ablaye Mayiga ministre des affaires étrangères ministre d'état o taara donc an bɛ se fɔ a ministre d'état lama don ko hali n'a sɔrɔ an ka ministre d'état an ye minnu fɔ Wagué ni fɛn ninnu o t'a tɔn tɛ mais ministre des affaires étrangères quand même c'est des ministères régaliens donc o taara o ko i bɔ yen fɛnɛ tun conseil technique saba taara donc u taara Algérie a ka plan de développement de kuma bɔ sécurité ça fait quoi rebelle ko kuma foyi ma foyi bi rencontre la rebelle ko kuma foyi ma fɔ kuma fɔlɔ-fɔlɔ kɛra mun ye an bɛ jɛ k'an ka yɔrɔ la kana cogo jumɛn yɔrɔ o tɛ Kidali bilen dɛ o ye an bɛ Tezawaten an ye marifa ci ɲɔgɔn na Tezawaten min na ni Bundeli ni an ye ɲɔgɔn ka avion lajigin yɔrɔ min na bi an bɛ ka taa an bɛ jɛ k'an sigi ɲɔgɔn fɛ cogo di Algérie ko 1300 kilomètres de bɛ e ni ɲɔgɔn cɛ an ka lajɛ an k'a sécuriser bandi minnu bɛ bɔ ni dɔrɔgu ye ni Faransi b'u kɔkɔrɔ i b'a ye k'a fɔ olu bɛ kunbɛn cogo jumɛn parce que a ka yɔrɔ
an ka frontière kɛra passoire de mɔgɔw bɛ tɛmɛ ni drogue y'a fɛ d'abord base bɛ construire an bɛ jɛ k'a lakana cogo di filanan ye jumɛn ye tuguni Algérie kumar'o kan o ye sira min bɛ bɔ parce que a ko nord gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye sirako ye sira minnu bɛ bɔ Kidal ka taa Alger n'o ye Tamaracet n'an b'a fɔ o ma ko route transsaharienne o route min filɛ nin ye n'o bɔra a bɛ kɛ sababu ye ka lakanabaliya nɔgɔya o route minnu bɛ yen n'olu lakanala axe minnu bɛ yen n'olu lakanala ka axe dɔ bɔ Kidal ka taa Tombouctou ka bɔ Tombouctou ka taa Algérie ka bɔ Algérie ka na Kidal o triangulaire min bɛ yen n'u sera ka o baara kɛ o bɛ kɛ nɔgɔya daba ye sabanan ni naaninan ye mun ye minɛnw ka bɔ Algérie port la ka na kɔrɔnfɛla la alimenter Algérie port fana ka client dɔ sɔrɔ i n'a fɔ an bɛ ka Burkina ni Sénégal ni Côte d'Ivoire kɛ cogo jumɛn kala Algérie ka plan filanan ye a ka plan de développement sabanan kɛra mun ye a ko k'a ka société dɔ bɛ yen ko ala a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ ko courant b'o bolo courant min b'o bolo Algérie ka courant na ko o de sera ka Algérie dɛmɛ Algérie ka courant couverture kɛra 99% min ka Algérie utoto ka kuma de f'i ye ale bɛ se ka na n'o système ɲɔgɔnna ye Mali bɛ se k'a lajɛ a bɛ se ka Mali dɛmɛ courant ko la wa o t'a bannen a bɛ courant di sɔngɔ la sɔngɔ min ka nɔgɔ parce que base minnu kan ka sigi ale ni 3 usines de fabrication de véhicules ale ni armement dilayɔrɔ min kan ni des véhicules Kamazak n'o ye Irisiw ka mobile dɔ ye n'o bɛ kɛlɛkɛ mobile don blindéw don o de usine de montage kan ka na donc ni courant problème bɛ yen a bɛ se ka na ni fɛn il dit que a bɛ se ka courant fournir wa a bɛ se ka courant fournir cogo la min ka nɔgɔn o kɛra 3 ye laban ye jumɛn ye Algérie ko carburant b'ale bolo k'a bɛ se ka carburant di prix la Niger y'a dan nama prix min na n'o ye 300 francs CFA ye k'ale fana bɛ se ka carburant di o prix la donc a bɛ Mali permet Mali ka bassin minnu bɛ yen n'o ye bassin de Taoudini an ka fɛɛrɛ kɛ k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ a ka d'an ye an n'ale de k'a bɔ y a pas de problème n'a y'a sɔrɔ a ka d'an ye ni mɔgɔ wɛrɛ de k'a bɔ y a pas de problème comme fɔlɔfɔlɔ Faransi de tun ye an ka porte plume ye Faransi de tun bɛ an ka dugujukɔrɔ nafolo négocier an ye mais bi le Mali est souverain donc n'i ye Assimi ka kuma jateminɛ ka la Assimi b'a jira k'a fɔ kunun i tun bɛ Mali min dɔn o tun ye 10% ye bi o Mali tɛ yen parce que Mali ka pourcentage tun ye 10% de y'a ka sanu ni fɛn caman na bɛnkan b'a ni société minnu cɛ société canadien dɔw nana chinois fana nana ni Algérie fana ka bɛn na o tuma na anw ka code minier modifiera donc le profil n'est pas on n'est plus maintenant dans l'optique maintenant d'inciter ou d'influencer les investisseurs parce que fɔlɔfɔlɔ an tun b'o de kɛ ka 10% dɔrɔn walasa investisseurs bɛ na an n'an ma nafa sɔrɔ Assimi ko an bɔra o kɔnɔ ni sen maliyɛnw ni i bɛ jɛ maliyɛnw ni société de bɛ jɛ k'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u taara o condition de discuter k'o da n'a y'a sɔrɔ an bɛ se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na k'olu kɛ ani développement sira fɛ k'a sɔrɔ accord tɛ kɔrɔnfɛla ni ale ka sud bɛ se ka jidi cogo jumɛn ni jidi nana basigibala bɛ na basigi bɛ na basigibala bɛ ju ye ni jidi tɛ yen ça c'est d'après les propositions algériennes donc ta kɛra kuma kɛra de kan k'o engagement ninnu de la sigi dans la plus grande sincérité tiɲɛna jɔn bɛ se ka fɔ k'i b'i ban nin kuma ma mouvement armé o kuma ma fɔ an bɛ ka u filɛ Algérie sans Talanzak an filɛ san kuma la yɔrɔ min na à la frontière algérienne frappe 3 kɛra nin waati na ne n'aw bɛ kuma la il y a 3 Sukhoi qui sont partis à 16h qui sont stationnés à Gao o Sukhoi kan ka continuer ka taa Inafrak ka taa Tezawaten ils doivent bombarder tout de suite an fait émission à l'instant T où il y a frappe daminɛ ça c'est à la frontière algérienne donc il y a pas eu question de rebelle ni min kuma n b'i dafara ne ye kuma dɔ fɔ aw ye n ko bi depuis Mali bɔra le 25 avril attaque la bɛɛ ni sigikafɔ de bɛ yen mɔgɔw tɛ Mali ka barika dɔn 4000 djihadistes de ye Syrie bi mais 12000 djihadistes de ye Mali attaque le 25 avril Sadio Kamara tora min na Ala ka hinɛ a la donc bi bi in na an taara o kuma de la ça n'a rien à voir avec les histoires maintenant des mouvements armés accord o kuma ma fɔ foyi kuma ma fɔ donc nin kuma minnu taara fɔ jidi bɛ se ka na cogo jumɛn mɔgɔ ninnu FLA a essayé k'a ka mɔgɔ minnu bɛ yen u ko non a ye dan kɛnɛ ma Algérie a mis en place a ka 5e région militaire min bɛ yen il a amené une flotte de 5 avions kunna sini a nana n'o ye il a employé encore 2500 éléments k'a ka dala kɔlɔsi n'a bɛ to kɔnɔna la a ye ɲɔgɔn kɛlɛ parce que Algérie tun bɛ min nɔfɛ fɔlɔ kun tɛ se ka kɛ a ye bɛnkan kun ɲɔgɔn cɛ u ka to aw fɛ yen les Mali tɛ kɛ non donc Mali ka gestion interne Algérie d'axe kelen t'o la ne de bɔra ka kuma fina wa da t'o la wa o de kɛra Assimi ka condition sine qua non ye wa Mali ni Algérie ka bi kuma
accord ko kuma foyi ma fɔ jidi bɛna cogo jumɛn population minnu bɛ yen n'u bɛ tali kɛ siya kelen danbe kelen tabiya kelen olu ka taa ni ka segin ka munumunu commerce bɛ développer cogo di a nana ye mun ye yanni ka bɔ kuma kɔnɔ o sɔrɔla Air Algérie ka ligne directe ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ désormais a tɛna fara tun Air Algérie bɛ wuli a bɛna Mali la direct ka taa pour que an ka commerce ale ni an bɛna baara min daminɛ sanu baara ni dama baara ni mine baara minnu bɛna kɛ an ka opérateur ta ɲɔgɔn fɛ na ligne direct ka sɔrɔ o ma tɛmɛ dugu wɛrɛ fɛ donc o baaraw fɛnɛ kɛra 30 000 Maliens de kan ka sɔrɔ Algérie calcul min ye k'a da an ma ale de b'a ɲɛ dɔn donc n'an bɔra o fɛnɛ kɔnɔna la Algérie a compris que Ablaye Mayiga ye kalan min k'a fɛ n'o ye ENA d'Algérie ye n'o ye école d'administration d'Algérie ye donc maintenant a ko k'a bɛ bourse fɛnɛ di a ko a bɛ bourse fɛnɛ di an ka taa kalanw kɛ an ka jidi kalanw ale ni fɛn caman kalanw k'olu fɛnɛ kɛ donc o bourse minnu fɛnɛ bɛ di tun o bɛnkanw fɛnɛ kɛra ɲɔgɔn cɛ donc vraiment c'était des partenaires stratégiques k'a kɛ mɔgɔ si da ma don a la wari bele o kuma ma fɔ jadisi o kuma ma fɔ mɔgɔ si kuma ma fɔ Boubou ni man fɔ an ye maintenant kunna sini Malien minnu bololen ka taa Algérie olu de farala ɲɔgɔn kan u taara se Algérie autorité ma ko Algérie i t'a lajɛ comme nin ye occasion ye Mali ka délégation bɛ ka le ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɛ se ka don avion kɔnɔ ka segin Algérie ko Assimi ye kangari d'an ye ko Mali kuma furadama n da t'a la min b'aw ni Mali cɛ n t'a dɔn ni fɛn bɛ yen a ye taa ni fɛn yɛrɛ tɛ yen fɛnɛ dugukolo y'an bɛɛ ta a y'aw sigi ils ont tout fait pour organiser une rencontre avec la délégation officielle Algérie n'a même pas voulu k'a da don a la a fɔ ne de y'a fini a politicien kulo bɛ ne la u ye avion ta ka bɔ Côte d'Ivoire k'a taa Alger k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ nin dégel mun nana nin bɛnkan ni kelenya kuma mun nana ni Algérie tɛ se ka kuma fɛnɛ tun ka na ni stabilité politique ye Mali kɔnɔ politicien minnu bolilen don u ni Mali o tɛ ka sigi Algérie ko voilà l'une des conditions que Assimi a déjà posé k'a da tɛ don a kuma la donc n'i ye nin kɛ a kɛ i n'a fɔ n ye Assimi kumakan sɔsɔ o kuma na a y'aw sigi a ka buru dun a ka to a ka nɔnɔ min oui nɔnɔ kɔngɔ la kɛ Boubou kana nin fɔ ye koyi aw yɛrɛ fɛ sa ko nin ko bannen tapis rouge tun bɛ fɛnsɛn mɔgɔ minnu ye sigi b'a kalama bi problème tɛ ka da olu ye minnu tali ko kan donc Ablaye Mayiga nalen kuma min na c'est la toute première fois Mali autorité kana k'a kunbɛra tan Algérie a m'a ye depuis Moussa Traoré bolo a ma kɛ u ye Ablaye Mayiga kunbɛn pour k'a jira Assimi ye kuma min fɔ an jara n'a ye u b'a fɔ fɛn min ma ko visite d'état u ye Ablaye kunbɛn comme un chef de l'état comme Assimi yɛrɛ de kana u ye tapis fɛn sa ye u ye honneur militaire ka ye ka piquet d'honneur piquet ka arme kɔrɔta a lajigin k'a kɛ tan o kɔrɔ ye mun ye e ye Mali ɲɛmɔgɔ ye cogo min na wa i ye Algérie sɔrɔ cogo ɲɛmɔgɔ ye ten u y'o de ka ɲi k'a bila a banna ani premier ministre ye ɲɔgɔn ye a taar'o la ani Tibuni ye ɲɔgɔn ye fɛn minnu kan ka kɛ u y'a kunbɛn comme un chef de l'état mɔgɔ minnu tun bɛ ka fɔ ɲɔgɔn ma ko nin ko gentil donc nin kɔrɔ Algérie reconnaît la souveraineté du Mali le Mali aussi reconnaît la souveraineté d'Algérie ne tɛ maa tɛ nin wala baara banna fɛn wɔɔrɔ ma fɔ ne nin tɛ bɔ ni ne fɔra bi piquet d'honneur de sigira piquet d'honneur o tigɛ bɛɛ ye parce que Ablaye Mayiga était le porteur de Assimi Goïta c'est lui qui représente Assimi Goïta o de y'a to u ye tapis fɛn sa ye ka tila ka après les honneurs militaires les drapeaux et sa garde ka piquet d'honneur sigi a ye i bɛ nin valeur dɔn donc mɔgɔw tɛ nin kɔrɔ dɔn quoi donc il a été reçu comme un chef de l'état ni mɔgɔ min t'a dɔn i ka na an k'a f'i ye et aujourd'hui o kɔrɔ Mali diplomatie Mali défense Mali sécurité Algérie da tɛ se ka don a la tuguni an bɛ se ka coopération nin ka ɲɔgɔn cɛ mais fɔlɔ i tun bɛ min ɲɔgɔn na kɛ accord d'Alger accord Tamaracet accord Tanpampan accord Prinpran o banna Boubou b'a fɛ ko condition min na ko cɛkɔrɔba ka segin o t'a la non o kuma ma fɔ cɛkɔrɔba ka segin kuma ma fɔ o ma kɛ condition dɔ ye Algérie ka condition ye cɛkɔrɔba de ko k'ale b'a ka so de mais cɛkɔrɔba ka segin kɛ cɛkɔrɔba tatɔ Algérie cɛkɔrɔba k'ale b'a ka so filanan i bɛ se ka na mun na bilen ne yɛrɛ kɔni fɛ nin ko occasion ye dɛ ayi ne b'a dɔn moi je suis sûr et certain que l'Algérie va parler de ça mais pour le moment o ye bonya wɛrɛ kɔnɔna ye o tɛ nin voyage ye nin voyage ye voyage d'état mais a bɛ se k'a lajɛ kuma caman bɛ yen n'a sɔrɔ ka se ka segin n'a sɔrɔ kɛ b'a kɔ kɛ min fɔra hali sini min fɔra n'i y'o kɛ bilahi se tɛ k'i ma k'i sigi k'i ka wurudi kɛ k'i ka alamasoli ka t'i ka misiri kɔnɔ a banna o dɔrɔn de ɲinini fɛ c'est tout banna
N'i y'o kɛ ni mɔgɔ si tɛ se ɲɔgɔn ma Allemand joli bɛ Mali la yan a ka ca an dun dan bɛ kuma na Allemand boli ma mais e ko de ko Mali ye Algérie kɛlɛ ko parce que k'i bɛ Algérie o de fɔra kuma la a bɛ ka taa ka dusu ta ka lajɛ a ko k'ale taalen Algérie Mamadou Diko y'a fɔ yan malien bɛ siran ou bien malien bɛ a ka kanu de la ka fɛn fɔ sɔrɔ Mamadou Diko ko Mali ye fɛn bɛɛ tigɛ Algérie parce que k'ale taara Algérie mais Algérie bɛ ka min kɛ Mali la a da ma t'o la donc hali Mali ma gɛlɛya ta ka Algérie sɛgɛrɛ Algérie min kɛ Mali k'o de mandat ye n'i y'a dabila i n'an bɛ bɛn wa hali Côte d'Ivoire hali France n'a ye Mali dɔn tɛ fɔ Algérie min ɲɔgɔnna kɛ i bisimila an b'a kɛ hali France y'a kɛ an bɛ sɔn i bisimila mɔgɔ o mɔgɔ y'an bonya an b'i bonya n'i m'an bonya o ye ko wɛrɛ olu ko an ka min an tɛ se k'o kɛ e san joli aw de bɛna bɛnkan kɛ jamana ni marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛ aw tila k'a fɔ tun ko insécurité b'o jamana kelen kɔnɔ normalement Mamadou kun kan ka fɔ de trop c'est trop an t'a accord foyi signé accord jumɛn nana ni jelijɔ ye jeli bun bɛ senna o tuma na minnu bɛ ka marifa ta olu ma fɛn kɛ yan chaque fois anw de bɛ sabali parce que jeli b'a la ka bɔ donc minnu bɛ ka marifa ta olu ma fɛn kɛ fɛn tɛ fɔ olu ma fɛn bɛ fɔ état de ma fɛn bɛ fɔ état kulturu de mais fɛn tɛ fɔ maa min bɛ ka marifa ta civil a faso kama non o sago de bɛ kɛ n'o sago ma kɛ jelibɔn tɛ jɔ jelibɔn yɛrɛ kana jɔ donc bi nous on traite entre état olu bɛ min Mamadou bɛ min nɔfɛ a tɛ se ka kɛ jamana ka siran mɔgɔ dɔw ɲɛ ka fɛn bɛɛ saraw la k'o bila jamana place la parce que Mamadou tun b'o de kɛ fɔlɔ danaya bɛ d'ale kelen de kan ka taa négocier au nom de l'état transition tɛ se ka sɔn o ma o on a assez fait ça mission de bénéfice de hali u tun bɛ fɛ ka jouer min kɛ Assimi ninnu na u ma sɔn a ma ni Umar Mariko tun taara n'o tun se ka sɔrɔsi saba labila u tun bɛ sɔrɔsi 40 di Mamadou fana ma donc ils deviennent des hommes forts. Donc, au lieu d'enfler la négociation avec Algérie, avec Mauritanie, avec la France, avec les autres États, mais que ça, au lieu de Mali, on forme, au lieu de négociation avec un libre. Bibi n'a pas de blala. Moko keme, moko bisé ni cheki, au blala. Bioran fla blala. Banamato woro au blala. Moko ani fla blala. Malé on va compter, moko de le moko kemeni moko. O moko kemeni moko machi data la. Et il y a John Bonnet qui m'a félicité. Normalement, la moindre des choses, Oumar Marco devrait faire un communiqué pour féliciter. Et de beaucoup, ouais, quoi, Assimi Mokote sur la. Au moins, politicien, nous pouvons comprendre, de beaucoup, ouais, quoi, Assimi Mokote sur la soula, pour me montrer chez Nimina. Moi, qui m'a dit, moi, blalé, fleur, encore t'es fouillé, bengante fouillé. Mais au moins, il faut féliciter. Ah non, surtout que Assimi Mokote, armée comme l'armée était un outil de défense nationale. Ah bon, armée Mali a une stratégie mais vraiment armée fou là. Ça c'est la moindre des choses. Alors Mamadou est mieux fort. Quand tu es bien fini, tu as aller se faire créer. Ou tu as salé ma ko ben. Malien do sera les ma Algérie ko ben ni client. Kale ko na soro ben do abala. O ben juma ale kulu de glan. Ka fara jinim kan, ka fara FLA kan. Ou ka Mali armée kele o de na ni ben. Parce que Mali armée affaibla o de ben. Oh n'o kɛra ni surasi dɔw bila la ne bolo e bɛn fɛnɛ sira yɛrɛ ne bolo bi Mali délégation filɛ Algérie an n'a sɔrɔ e Mamadou e ka sababu tɛ i kan ka bɔ ka vraiment transition félicité silamɛya y'o de ko fɔ ne kɔni na aw tɛ hakilina kelen kun na n'aw filɛ ka nin sira min ta nin ye ne kun ye nin de ɲini a mana gɛlɛya cogo o cogo ne ye nin de ɲini o fɛnɛ ni Mamadou y'o fɛnɛ kɛ o fɛnɛ kun ye fɛn dɔ ye an bɛ min faamuya mais n'a ma k'e ta ye hali n'a a kɛra a man ɲi ayi an bɔr'o tile kɔnɔ donc nin b'a yira k'a fɔ intermédiaire tɛ Mali ni mɔgɔ cɛ Mali tɛ maa si bila karisa de ni dugu ka di dɛ non i ni Mali de ka di i ni mɔgɔ ni ni Malien ka di o ye fu di ni ni Mali man di o ye fu di alimamiya t'o la monpɛriya t'o la karamɔgɔya t'o la foyi t'o la maa kelen tɛ se ka État remplacer tugun ou bien e de bɛ bila ka taa kungo kɔnɔ ka taa kuma ni mɔgɔ ye o banna n'i bɛ marifa bila a bila n'i m'a bila n'i se kɛra min ye i y'o sɔrɔ wa ne b'a dɔn FLA mɔgɔ bɛɛ bɛna kelen kelen a yɛrɛ ma m'a fɔ a kelen n'a bɛnna Mamadou de ma ala tɛ ko foyi kɛ gansan Algérie dɔnni jamana u bɛ donbaw dɔn u bɛ don kɔrɔ dɔn Algérie silamɛ jamana u bɛ don kɔrɔ dɔn u ye nin choisi kun de la o parce que donba barika de bɛ don Algérie yɛrɛ tɛ fɛ a ni Mali ka bila ɲɔgɔn na bilen f'a bɛ don choisi walayi a y'a choisi c'est pas pour que Algérie a choisi Mamadou parce que a b'a dɔn k'a fɔ o ye donba de la moindre des choses c'était de féliciter l'autorité de la transition aw bɔra ka nin geste min kɛ nin an n'aw dafɛ dugu ni ɲɔgɔn cɛ n denw ne bɛ nin de ɲini aw fɛ donc o kɔrɔ ko juguya tɛ mais ale kungo ko a sababu kun ka bɔ ale de la an ko basi t'a la quoi a sababu bɛ bɔ i la mais an ni mouvement armé de tɛ sigi
ali sini n'u ye marifa bila u bisimila Mali kɔnɔ ni sariya ni mandat bɛ mun contrôle la a fɔra ni mandat tɛ mun contrôle la a fɔra bana ala sago sago Bachakɛ bubu ɲininkali min bɛ ne bolo 25 avril tɛmɛnen kɔfɛ maa caman yira k'a fɔ ko fɛn min général Modibo Konɛ ko a minɛna ko a tun bɛ janfa la dɔw y'a yira k'a fɔ fana ko a sala bɛɛ y'i ka version fɔ a la Modibo Konɛ an m'a kumakan mɛn an m'a ka image kura bi an bɛ balila ka Modibo Konɛ ye Algérie bubu Modibo Konɛ ka min yeli i bɛ se ka mun de fɔ a la a n'a taakun ye jumɛn Algérie nin bɛɛ k'a yira k'a fɔ ko Mali ye sukɔrɔw bɛɛ bila ka taa nin sigikafɔ la nkalon caman dira dala na sinon a fɔra ko Modibo Konɛ sara wallahi filanan ye mun ye k'a blessera a bɛɛ fɔra ne ko aw ma Modibo Konɛ yɛrɛ bonyana ka tɛmɛ kunun kan bubu ka fɔ cɛ ne yɛrɛ ma faamuya alors que wula o wula Modibo Konɛ tun tɛ entraînement kɛ nin waati na nin waati la wula o wula a bonyana dɛ et puis Modibo Konɛ ma bonya dɔrɔn Modibo Konɛ kɔkɔra de a bɛ poids ta sa a bɛ poids de ta Modibo Konɛ bɛ poids de ta ni poids sigi a ma bon ne Modibo Konɛ bɛ poids de pousser cɛ Modibo Konɛ bɛna don min na sɔgɔmada fɛ Sadio Kamara bɛ fatu don min na bubu cɛ Modibo tu sais que u ye tireur ambitieux kelen de la da an ka élément kelen kun blessé don u y'o to yen jaw dogo bɛ sow kɔnɔna la quand Modibo ye veni tir kɔnɔna la Modibo tora tir la ka to tir la ka to tir la u ye Modibo ta épaule la bubu cɛ ne tɛ maa tɛ cɛ tilala ka a ka fini de fara k'a da a yɛrɛ jeli la n ko n bɛ min ɲɛfina bilahi Modibo ye ala ka jɔn di non bubu cɛ Modibo Konɛ ne ma deli la ni transition kɔnɔ ni mɔgɔ sɛgɛnnen don k'a bɔ bubu cɛ a sɛgɛnna dɛ mais i b'a kalama c'est les guépards non mais mɔgɔ kunkolo duman de don wayi mais a ye mɔgɔ min jigi mɔgɔ ninnu na est-ce que b'a kalama a tɛ se k'a lakali a bananen jeli b'a la ka fɛn ka finikolon d'a la u y'a bɔ yɔrɔ bɛɛ la dɔrɔn ko non k'u y'a ta yɔrɔ min na k'a tɛ balo bɛɛ ko ten o Modibo Konɛ de filɛ nin ye o de filɛ ne ta o de filɛ ta k'a tɔ nɔrɔ o de tɔ nɔrɔla cɛ bubu cɛ n bɛ min f'i ye mun na ko bɛɛ filila ma bi non ne ye Modibo photo bila waati min na est-ce que b'a kalama bɛɛ ko ko non k'ale tɛ ko c'est pas vrai wallahi mɔgɔ sɔrɔ dɛ bɛɛ sɔrɔ voilà bɛɛ ko ne ye Modibo photo bila waati min na bɛɛ ko non ko nin tɛ Modibo ko nin tɛ Modibo ye nkalon tigɛ parce que a ko Modibo bɛ poids de Modibo bɛ entraînement dur de kɛ cɛ n'a gɛlɛyara n ko cɛ bɛ taa opération ka segin i bɛ taa dɛ i bɛ taa voilà donc Modibo Konɛ de don a halala Modibo tun bɛ kɛnɛ kan ye Modibo takun ti dɔwɛrɛ foyi le partage des renseignements les deux services de renseignement le service de renseignement algérien et le service de renseignement malien olu kan ka jɛ k'a fɛnɛ ni accord la ne de y'a fɛnɛ ko le partage des renseignements ko bɛna don ɲɔgɔn cɛ donc on sera plus surpris que jamakulu dɔ ka bɔ frontière dɔ la ka na attaquer o banna comme 25 kɛra cogo min o b'a fɔ 25 non o banna o c'est que avantage ba de bɛ nin ko ninnu na quoi a t'a dɔn quoi nin ko ninnu ye avantage baw de nin ko ninnu aw kana mɔgɔ si lamɛn nin na min ka di ninnu ye Mali ni bɛɛ ka bila ɲɔgɔn na i ye t'a la dɔ farala u ka séjour kan tugun non nin ma diya u ye dɛ parce que fɛn bɛɛ ka di olu ye a ka fɔ dɔ ko Mali est au bord de gouffre Mali ni binni man jan ɲɔgɔn na mais don o don Mali il faut voir l'armée est montée en puissance au banna c'est la diplomatie malienne maintenant qui monte en puissance donc armée tɛ tuguni diplomatie de bɛ ka yɛlɛ bon n bɛ min ɲɛfina dans 2 mois i bɛ Mauritanie fɛnɛ nalen ni ba nana mun na denw tɛ na voilà polémique min nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ni o bɛ an yɛrɛ kunkolo sɛgɛn kosɛbɛ ne yɛrɛ b'a la ne yɛrɛ ka souhait kun ye min ye tɛ kuma bɛɛ kan n bɛ kuma n yɛrɛ kan a tun ka di ne Algérie fɔlɔ de kana Mali la yan nɔ mais Mali autorité wulila ka taga Algérie maa caman hakilina fana ye ko o kɛra mun na très bien i b'a dɔn nin ye musomaninw ka hakilina de y'a la hali ye nin jaabi fana n b'a dɔn nin y'a faamuya musomaninw de bɛ nin fɔ quoi dɔw m'a fɔ n ye n tɛ se ka taa ou bien i ma mara sara n tɛ se ka taa wala kunnadali n m'a faamuya an t'o kɔnɔ quoi Algérie fɔlɔ ye Mali wele o Mali fɔlɔ ye Algérie wele o i b'a bila i kunna a ka kɛ dans une relation sincère ala ka nin coopération kɛ tiɲɛ kan mɔgɔ dɔ bɛ yen a fɔlɔ b'i wele ou bien a fɔlɔ bɛ n'i fɛ yen wa a fɔlɔ b'i janfa donc Algérie fɔlɔ nana Mali fɛ yen Mali fɔlɔ taara Algérie fɛ yen o tɛ ko ye mais n b'i rappeler fɛn kelen na k'a fɔ bi ko n ye n ka yɔrɔ espace aérien dayɛlɛ n ko Algérie fɔlɔ de y'a ta dayɛlɛ mun na i ma kuma o la i kan ka kuma o la o i kan ka kuma o la min kan ka aw ka conseil ye bi ala ka nin ko in kɛ hɛrɛ ye ala kana janfa bɔ a la ne bolo kan ka jɔrɔ o de la Algérie nana Mali la Mali taara Algérie fɛ yen kuma tɛ yen o Algérie kana Mali janfa Mali kana Algérie janfa Mali ka kɛ Mali tilennen Algérie ka kɛ Algérie tilennen
jugu min banna an ka jɛ ka jugu kɛlɛ c'est pour ça n'o fɔ n ka kuma dɔ la n ko Algérie ni Mali cɛ bɛ mun na connaît les mêmes définitions de terroristes bɛɛ k'a faamuya ni ne ye terroriste nin tɛ terroriste n'aw bɛnn'o kan a kan ka kɛlɛ min kɛ o kɛlɛ dɔɔnin don mais Mali fɔlɔ Algérie wele Algérie fɔlɔ ye Mali wele non o y'an donnen musoninw ka dɔnkɔrɔla taga la m'a fɔ i m'a fɔ n ye joona dɛ ou bien i y'a fɔ n ye dɔn bannen non an t'o la jamana de don ça c'est entre État c'est que a bil'i kunna la passion elle est un peu éphémère quoi dans la diplomatie passion bila ne bɛ mun nafa sɔrɔ nin na ne k'i ma n ko san la tan ka taa bamanan bɛ sen na Cɛza waati bamanan bɛ sen na mais kunna sini Gawo ye patrouille kɛ rebelle dɔ bɔra ka t'i kunjugu k'a yɛrɛ faga a b'olu kɔnɔ k'a fɔ k'u nana ka ban Gawo tun bɛ Gawo ye patrouille d'envergure dɔrɔn de kɛ c'est pour cela ninnu bɛ yɔrɔ min na a ka fɔ dɔrɔn ko fara yɛrɛ fɛ u bɛ bɔ ka bin ka sa taayɔrɔ t'u la nayɔrɔ t'u la u sigilen filɛ nin san se foyi t'u ye cɛ e bolo ko libération kɔrɔ ye karisa ninnu de bɛ ka téléphone ta bi mɔgɔ tɛ dɛ fɔlɔ Sassou Nguesso dɛ Algérie nkalon don u yɛrɛ bɛ ka téléphone ta u bɛ ka weleli kɛ ni min ma Modibo Kone wele u bɛ dɔ wele an fɛ u bɛ Wage wele u bɛ dɔ wele an fɛ karisa i t'a lajɛ n'a sɔrɔ ne ta bɛ se ka bɔ a la cogo min na u dama FLA yɛrɛ cira k'a yɛrɛ kɛ FLA cira k'a yɛrɛ kɛ mais u ma deli k'a attaquer tan u fura dama a bɛ kɛlɛ kɛ a bɛ da yɔrɔ dɔ la accord bɛ signé a bɛ kɛlɛ kɛ a bɛ da yɔrɔ la ni kɛlɛ ka ɲi n'a ka woyo ka jigin ninnu ka base bɛɛ kɔnɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye qu'ils soient touchés profondément ou ka kɛlɛ k'u bunte fo k'u lalaga sinon fɔlɔ jadisiw de tun bɛ kɛlɛ k'u place la même 2012 mais Amsadine de kɛlɛ k'u place la Yaya Galliga mɔgɔw de kɛlɛ k'u place la u tɛ kɛlɛ kɛ o ni zen tun FLA ma kɛlɛ kɛ o Djinim de bɔra yan avec 300 motos ka taa fo Cɛza Watani ka taa kɛlɛ k'u place e ma moto bannen jeni na n tɛ moto bɛ mun kɛ nord la mais ni zen sera u tɛ kɛlɛ la o u ka toucher yɛrɛ profondément nin y'u siɲɛ fɔlɔ ye donc il peut pas supporter cɛ État tɛ manamana fɛn ko ye jamana k'i ni jamana ye jɔ a jɔyɔrɔ mɔgɔ si se jamana la dɛ ni question wɛrɛ tɛ an k'a bila d'accord question laban min bɛ ne bolo c'est o bɛ Ousaz Darame kan an ye Ousaz Darame ka vidéo min ni a bɛ ka polémique kɛ vidéo in kɔnɔna na a bɛ ka yira k'a fɔ ni maa minnu ni o bɛ mawuludi kɛ ko bidaya don a bɛ ka mawuludikɛlaw ka o lagosi yanni cɛ Zak Ture fana ka moto suɲɛna a ko ko o ma se ka taga mɔgɔ wɛrɛ ka moto ta ko fɔ Zak Ture ka moto ko ala ka jɔn ko o tɛna dɔ wɛrɛ ka taa moto in feere 10,000 de ka taa juin san a la a y'a affirmation fana kɛ o la bon u bɛ se ka mun de fɔ nin bɛɛ la sa. Darame Ousaz Darame ye jɔn Ousaz Darame i ye fugu kɛ nin a ye sa ko Ousaz Darame o i b'a ko Darame o Darame tɛ Ousaz ye o Darame kalanden don ayi o de b'a tu sais i b'a dɔn bi bi in na Darame silamɛya kɛra ɲɔgɔn na gosi ye quoi denmisɛnnin minnu bɛ bɔ vidéomana la ka don silamɛya kɔnɔ u b'u bila ka mɔgɔw dɔgɔya ka manamanakan fɔ mɔgɔw ma sinon Ousaz Darame tɛ se ka nin fɔ ko maa ɲuman dɔ ma bɔ k'a fa na a ka n dabila mais n'i y'a bɛ k'a fɔ a soutenir de don a soutenir mɔgɔ min fɛ ne t'o dɔn o ye denmisɛnnin don quoi u b'a su k'a bila nin kuma ninnu fɔli la ni mɔgɔ min se k'i bɔ k'i jɔ hali n'a sɔrɔ mawuludi tɛ Aïdara bɛ ka jama min nabɔ Ala kira tɔgɔ la nin ye belebele de ça fait Aïdara bɛ ka jama min nabɔ bi au nom du prophète Mahamɛd a bɛ mɔgɔw da silamɛya la i man ka lankari mais n'i y'a ye nin denmisɛnnin tɔ bɛ bɔ k'i sigi kuma bɛɛ a bɛ Aïdara lankari n'i ye sɛkala jɔlen nugu de b'a kɔrɔ nugu de b'a kɔrɔ stade bɛɛ falen don bi a denmisɛnnin façon a y'u lajɛ u bɛ taa imuraw la mobili bɛ san ka d'u ma sinon silamɛ joli bɛ ninnu kɔ i ma deli k'olu tali imura la mais hali sisan ni ne ye vidéomaniya dabila sisan ka don taabolo ka don sira dɔ fɛ dɔrɔn u bɛ ne bila ka taa ka fɛnw kɛ jaju de ka taa kɛ donc a bɛɛ y'a vidéomaniya kelen de ye quoi denmisɛnninw bɛ bila de ka mɔgɔw lankari e bɛ ka kuma min fɔ i t'a kɔrɔ dɔn k'a fɔ gansan ko Ala kira bangera o nisɔndiya n'o kɛra bidaya ye yɔrɔ min Ousaz Darame k'a fɔ anw ye ko vidéomaniya fana ye bidaya ye a bɛ ka kɛ jamu ka kɛ vidéomaniya ye bidaya ye parce que Ala kira kun tɛ vidéomaniya kamera ko kun tɛ yen m'a faamuya ka t'i jɔ alikaba la k'i filmer ni alikaba ye bilahi bidaya don parce que o kɔrɔ e ma i ji fara imura kan i m'a kɛ mɔgɔ kama i m'a kɛ Ala kama de i y'a kɛ mɔgɔ de kama ko tigi ka wala bilahi kira rasulu kumara a kumara yɛrɛ yɛrɛ cɛ Ousaz Boubou Diallo ne ka kuma dɔ de f'i ɲɛna c'est très très sérieux Ala kira ko k'a n'a bɛ mɔgɔ sɔn k'i k'a sɔn su fɛ
k'i k'a sɔn i ɲuman bolo ni kini bolo kana bɔ kalama kuma kɔrɔma de don sinon tɛgɛ tɛ kuma o a ye ɲɔgɔn sutura n'i y'a ye e bɛ taa Maka k'i yɛrɛ photo ta ni alikaba ye kɔrɔ ye ma taa Ala kama wallahi ma taa Ala kama i taara ko wɛrɛ de kama ba chacun hali laada ma sɔn yɛrɛ jira ma munna kɛ n bɛna fɛn kelen fɔ a ye bi aw si t'a kɔrɔ dɔn ni mɔgɔ min b'a kɔrɔ dɔn o k'a fɔ munna mɔgɔ bɛ gabugu bɔ k'a fɛntiri bila i sigiɲɔgɔn du kɔnɔ ni mɔgɔ min se k'a kɔrɔ fɔ munna ni gabugu bɛ jɔ i bɛ gabugu jɔ k'a fɛntiri bila i sigiɲɔgɔn du kɔnɔ kuma kɔrɔma don a y'a cɛ bugu n'aw fɛn fɛn y'a sɔrɔ sisan n bɛ 1000 d'o tigi 1000 filɛ nin ni min y'a sɔrɔ wala ni min y'a sɔrɔ 1000 d'a ma a y'a min ba chacun ayi ni min y'a sɔrɔ n bɛ 1000 d'o ma a kɛra 2000 dɛ a bɛ 1000 segin voilà n bɛna a kɔrɔ fɔ aw ye joona kɔrɔ fa ye nin tɛ diinɛ ye dɛ nin ye laada de ye a kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye i sigiɲɔgɔn ka sisi bɛ ni i kan n'a ma balo sɔrɔ don min na ni sisi ma bɔ e b'a dɔn k'a fɔ k'a ma daga sigi i b'i den i bɛ taa ɲumanya k'a ye gabugu ka jɔ k'a fɛntiri bila i sigiɲɔgɔn fɛ a kɔrɔ de ye tellement que i sigi b'a kalama laada ye ko dɔ kɛlɛ yan'a ka se diinɛ yɛrɛ ma e mana ye jabalakaw ka to sisi ma bɔ dɛ an kulojɛ ci la dɛ ne kulo tɛ ka ne ɲɛ to ka sisi bɔli la dɛ n'a y'a sɔrɔ i ye Ala dɔnbaga i bɛ wuli su fɛ tileganfɛla tɛ dɛ i bɛ taa ayiwa marakɛ n nana nin d'i ma k'i kɔdon ka taa mais an ka musokɔrɔbaw o tulo bɛ ne la dumunitɔ gansan a ka gɛlɛn ka silamɛ ye ka dumuni bɔ a ɲuman k'a caya ka taa dɔ d'a tɛmɛ ɲɔgɔn ma ni denmisɛnninw bolo tɔ tora dumuni na o b'a ta et puis tasa b'a bolo kare kɔnɔ karisa i bɛ taa min n bɛ taa nin di finikolamuso in n'a den ma yɔrɔ Mali dumunitɔ bɛɛ bɛ di finikolaw de ma sutura kelen t'a la o ye musokɔrɔba dɔw ka baara ye i bɛ taa min walayi an ka finikolamuso min bɛ yen a n'a denw n bɛ taa dumunitɔ in d'o ma kare kɔnɔ a bɛ ka taa n'a ye mun b'i bali silamɛya la donc Usa Darame o ma denmisɛnnin dɔ de n'aw tɛ ne tɛ Usa Darame jate parce que ne b'a dɔn n'i y'a to a yɛrɛ ma a tɛ sɔn k'i jɔ hali Ayidara mɔden ka kɔrɔ ni nin ye k'a bɛ nin don sanuma ye nin don belebelew et puis ne bɛ jigin an ka jamana ɲɛmɔgɔw de la ne ko don min bɛ ka chômer denmisɛnnin dɔ nana sigi k'o ye haramu ye o kɔrɔ an bɛ ka fu yɛrɛ chômer sini chômelen don mais sini chômelen don denmisɛnnin dɔ bɛ se ka nin sigi cogo di chômer et payer jamana bɛ min bɔ sini ça veut jamana bɛ sini sara baarakɛlaw ye dɔ ka n'i sigi jamana y'a dabɔ diinɛ min kama ka n'a fɔ k'a bɛ ka nin min kɛ non seulement ma taa baarakɛlaw wa a bɛ jahanama kɔnɔ parce que a y'a fɔ bɛɛ ko bidiya don bidiya kɔni o t'a dara ko ye bilen dɛ jamana yɛrɛ autorité kan ka nin wele ka kan ka da ye fitinɛ fɛn fɛn bɛ nin fitinɛ ye a fɔli dabila est ce que i fa ni ba filanw na ye jamakulu bɔlen ka taa u ma taa dɔwɛrɛ la dɛ u ma taa sitanɛ bon u ma taa jɔsɔn u ma taa foyi fɔ fo ka taa la ilaha illallah Muhamadu rasulullah ko kira bangara kan nisɔndiyara denmisɛnnin fitinin de b'i sigi ka kuma o la ne bɛ n da don o la mun na tiɲɛna bubu an b'a fɔ ye dɔrɔn mais ne bɛ kuma kelen f'i ɲɛna dɔrɔn denmisɛnnin mɔgɔ dɔgɔyalaba i ka mɔgɔkɔrɔba bɛ kɛ denmisɛnnin dɔ ɲɛna walahi n ye n kali mɔgɔ mɔgɔ m'a to mɔgɔkɔrɔbaw la Ala t'a tu fana la a bɛna dɔn don min na k'a ye ko min ye ko kojugu don a lagosibaga fana bɛna don dɔ la n'o tɛ bi ye o tɛ bi ye a y'a to yen mais ne kɔni b'a dɔn autorité ma wuli k'i jɔ a jɔyɔrɔ nin ko na nin ye kuma jugu ye parce que autorité yɛrɛ ye sini chômer payé don ne bɛ da o ma salamu aleykum waaleykum salam an b'i fo k'i waleɲuman dɔn a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ Nin ye jɔn ka fɛn Badara ye pili e bɛ fɛn dɔ don ne kan na dɛ